Alors, on va la nouvelle entrée. On a la nouvelle entrée, c'est officiel. Moi, j'entends que Paulo Dybala. Ah ouais. Là, je vais sans bis là. Il y a un contrat prolongé Roman là. Ok là. Il a signé jusqu'en juin 2027. Alors, à Balakara Bilani. Francis Colonison, mais non la Provence. Provence. Oh, international, il va d'aimer. Ah ouais. Là, je vais marcher. Là, je vais mettre Junior Traoré. Là, je vais Samouane Orola. Ah ouais. L'Italie tombe mais chinois. Quand on a eu Benacola. Après, après, là, 2 millions de 20 à Marseille. Ah ouais. Avec option d'achat. 8 millions d'euros. Moi, Marseille, moi, Génois, avec Swan sur Marseille, la Calola, il faut que 320 000 euros à vous à Marseille par mois. 320 000 euros par mois. Moi, il s'agit qu'on a dit ça, oui. Moi, si on a un bol là, il faut Florentina, puis encore Verbal Sro. Là, je suis qui tourne en Trabzon Sport. Coupe d'Afrique là, bien avec notre Christian Oulay. D'accord, 20 ans. Pour 30 millions d'euros, nous de Trabzon Sport. Strasbourg, c'est officiel. Ah non. Puis nous avons dit qu'il y a un croissant. Mais Hugo Oliveira. Donc, à l'époque, Strasbourg a un croissant. Après, ma famille de Portugal. On a 5e championnat de Portugal. Strasbourg, il y a ça. Mais Hugo Oliveira. Alors, on a close libératoire de 4 millions d'euros. Mais Strasbourg, il y a 2 millions. Donne-moi ça, il y a dit, toi, ma famille de militaire, mais. Ni avait joué celle-ci. Notre André Santos. Là, je suis Sam One Flala. Bon, pas les joueurs frères là, tu as joué ça. Non, pour avec Jodi là, ça va. Non, pour moi, j'ai été. Il va se retrouver. Il est allé à la fond sur. Non, mais j'ai été. Ah, il a joué frère. Gros plaisir là-bas, moi, voilà, Peter Osman. Cliff là, 24 heures, tu vas chez Nitissini. Ni nouvelle demande sur la cour. On a les francs, je suis Pedro. Oui, André Santos, 22 ans. Ah, c'est moi, c'est Sénature. Brésilien, nous. Moi, c'est à 58 millions d'euros. Moi, Croatie. Vous n'avez pas dit qu'il y a un Croatie. Moi, à toi, Slaven Bilic. Enfin, West Ham, Anthony Corrado. Ah, c'est jusqu'en l'Euro 2028. Moi, PSG, vous n'avez pas dit que c'est officiel. Il est notre Adam Ayari. Un contrat professionnel il a signé 18 ans. On PSG là. C'est jusqu'en juin 2029. Ça, le PSG de nous faire. Match Bioro de guerre. Bimouan Nando. Bitan ça va encore divaguer. Donc, Adam Ayari. C'est PSG là. On met le Coupe du Monde là. Alors, on met le Coupe du Monde. Nouvelle le Coupe du Monde. Brian Ochega Dafa. Isaka Jekte Boni président do para aga démission si ka tabla ko secrétaire là asmaro fere wa aga femme na aga interview ra be an Isaka Jekte do Boni président de asmaro fere Boni ma foye mais kabini saison no kabini be télé la ko nga démissionner comme gara OK d'accord président ko président président ko ni na e tout ni ba ben nyakam a kun y'a fɔ ko hali Buguni kun maintenant fana bura a interview ma bolo na k'ale ko démission mais parce que logique la bura kuma tito fɛ mais tiɲɛ la Buguni a kuma a yɛrɛ ka kuma ye du an kuma na yɛrɛ ka kuma mais comme sinon tiɲɛ na bura a cɛsirilen don a bɛ ka cɛsirilen don bon Bugunikaw fana u jɛ k'u ka équipe u ka mainten u ka u tɛgɛ don a kɔrɔ pour que a ka se ka baara kɛ cogo min dɔrɔn bɛ se ka baara kɛ sinon baara kɛla tɛ ayi OK ala k'i changer bura min na kunnafoni kɔnɔna na bura an bɛ se k'a fɔ Usman Dembele ka problème bura a bɛ ka juguya cɛ min bɔra tuguni a bɔra k'a fɔ ko ale Usman a bɛ k'a fɔ ko k'ale y'o furu Moritani ko den wolola Moritani bon Usman bɛnkɛw yɛrɛ bɔra u bɔra ka kuma u ko Usman Dembele wolola Faransi de bura a ba ye Fatumata Dembele bon Usman fana ka woleli la bura parce que a bɛ n'a fɔ fa y'a abandonné ba de jamu dara kan fana bon hali Faransikaw yɛrɛ y'an wele bura mɔgɔ min b'a la mun den yɛrɛ don fana bura ko o ye fila de mais o ye ba lajɔlen a taara k'a to quoi bon ba de jamu dalen don den yɛrɛ kan
o de y'a to Ousmane Dembélé a ka faya ko kuma n'i y'a ka fɛn lajɛ cogo cogo i b'a ye a problème na yen nɔ a bɛnkɛ kuma na a ba fana terimuso Alala fana o fana bɔra ka kuma a fɔ cɛ ɲɛna k'a den tɛ ne de den don bon ale bɛ ka mun fana fɔ a bɛ kɛ Kamara ale bɛ ka mun fɔ ale ko k'ale bon n'o de kuma don Maïga don Keita don bɛɛ ta don bɔra an bɛ se k'a fɔ i ka kuma tɛ ne den kɔni ɲɛna o y'an den mais n'a tiɲɛna a fa n'a ba de tɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya ba de tɔgɔ bɛ d'a kan bɔra an bɛ se k'a fɔ a ko kɔni bɛ yen an bɛ se k'a fɔ u bɔra ka kuma vraiment k'a fɔ ko cɛkɔrɔba ka dabila n'a ma dabila bura k'u laban k'u bɛna problème las'a ma de parce que bɛnkɛw bɛ ka kuma ba terimuso bɛ ka bɔ ka kuma bura o b'a jira k'a fɔ hali a bɛnkɛ dɔ fana bɛ Amadu Jalo ale fana bɔra ka kuma k'a fɔ o y'a vraiment cɛkɔrɔba ka nin min kɛ bura k'a ka dabila cɛkɔrɔba den tɛ sa a den cogo di cɛkɔrɔba ka dalu bɛ ɲɔgɔn na cɛkɔrɔba bɛ ka mun fɔ bali ale ko ale ye mun sɔrɔ Mauritanie ni wolola Faransi yɔrɔ min a yɔrɔ bɛɛ dɔnnen don parce que u bila hôpital min kɔnɔna na a bɛɛ dɔnnen don ma f'i ta tɛ tiɲɛ dɛ mais i b'a dɔn Ousmane Dembélé ka nin fɔli a cira ne ma Kayiga dɔ fɛ a bɛ san 1 bɔ cɛkɔrɔba in den don siga t'a la a n'a ka dalu bɛ ɲɔgɔn na cɛkɔrɔba ko k'ale labɛn ka taa test CRM kɛ a wolo dɔgɔtɔrɔso min na k'o yɔrɔ fɔ a wolo quartier min na ka bon ale y'o Mauritanie n kun ye ɲɔgɔn sɔrɔ Mauritanie bura ayi ɲɔgɔn sɔrɔ Mauritanie de fɛn dossier b'an bolo an b'a kalama mais an t'a da la de ka fɛ a ta tɛ yɛrɛ nin wolola Faransi yɔrɔ min o dɔnnen don parce que i bɛ ka kunnafoni sɔrɔ cogoya min na a b'a fɔ k'a ta tɛ a bɛɛ de fɔra o bali a ta tɛ sa a ta tɛ an ka taa a tɛ cogo di cɛkɔrɔba ka dalu bɛ ɲɔgɔn na bura an ka to o hukumu kɔnɔna na a ka taa den wɛrɛ ɲini nin t'a ye journée infantino bura an y'a fɔ k'u dumuni bɛna gɛlɛya yɔrɔ a bɛ ɲina a kɛra i ko ayi non a ta de don parce que a n'a ka contexte bɛ ɲɔgɔn na bali a ka ɲi an ka taa e de y'a yamaruya ye ayi e de b'a yamaruya ayi non ne b'a kalama de ma dossier kalama e tɛ foyi kalama e tɛ foyi kalama la ok d'accord bura an bɛ se k'a fɔ k'u dumuni fana yɔrɔ ɲinan ta kɛra i k'u 48 bura a laban a bɛ taa fɔ i k'u 64 na 2030 bura o b'a jira k'a fɔ kunnafoni ninnu na a bɛ caya kosɛbɛ bura an ka don coupe du monde kɔnɔna na an ka sɔrɔ ka kun cɛ ni district ye ka d'a kan waati bɛ ka taa district kunnafoni fana n'an donna coupe du monde na awɔ ala fɔ mun ye demi-finale baara bɛ daminɛ sini 19h France Espagne awɔ mercredi n'o ye sinikɛnɛ awɔ 19h Angleterre Argentine sini match sa awɔ an bɛn'o de analyse kɛ sisan match nin ka gɛlɛn Faransi Espagne a match ka gɛlɛn bura chiffre dɔ bɛ ka bɔ awɔ k'olu m'u kɔlɔsi u bɛ taa prolongation na fo tir au but la o chiffre bɛ ka bɔ mais chiffre dɔ fana bɔra ko ni Faransi jija ko Faransi bɛ gagner 2-1 donc Faransi de favori Faransi de favori ok donc ni Faransi jija o bɛ match in gagner 2-1 Faransi favori ok mercredi don ta an t'o don mercredi buramisa coupe du monde kɛnɛ kan déjà an ye match 100 sɔrɔ match tɔ ye match 4 de match 100 min sɔrɔ bura bi 200 ani bi 90 urusi 14 autogol ale fana n'o y'a bɛ o 14 bura y'a fɔ cogo min na Kylian Mbappé bura ko ale fana a bɛ ka sen da Cristiano sen na nɔ bura coupe du monde kɛnɛ kan 2018 u kɛlen ka coupe du monde ta bura plus de 300,000 euros bura coupe du monde wari mun ka kan wari minnu sɔrɔ bura a b'a bila ka taga dɔgɔtɔrɔsow la den minnu bɛ yen nɔ se tɛ minnu somɔgɔw ye bura den minnu man kɛnɛ bura ka se k'a kɛ dɛmɛ ye k'a lase u ma cogo min na. dɔ lase Mali la dɛ. an ka dɔgɔtɔrɔso mɔgɔw b'a wari la. o mɔgɔ b'a la o kɔni ye Faransi bura ani u ka Faransi yɛrɛ SATS u ka safu ani polisi minnu y'a bila ka na an accompagner bɛ groupe san an ka dɔgɔtɔrɔso bɛɛ ye pour que u ka se ka an ka dɔgɔtɔrɔso bɛɛ ta. e ni Faransi bɛ kɛlɛ mun na o b'o bila ka na. Ouais, parce que an bɛ to coupe du monde kɛnɛ kan toujours ça an b'a ye k'a fɔ sénégalais ka dege karamɔgɔ n'o ye Pape Thiaw ye ale bilalen kɔfɛ sa Hervé Renard k'ale kunkan bɔlen don Sénégal entraîneur ale ɲinini nɔfɛ donc Brahim Diaz n'ale ye Maroc joueur ye k'ale de kɛra meilleur passeur africain avec 4 passes décisives donc africain ka kunnafoni la toujours Ismaël Sarr n'ale ye Sénégal joueur dɔ ye k'ale de fana kɛra mondial la africain min ye bi caman don avec 4 réalisations 4 réalisations en Afrique bura a bɛ kɛ cogo di en Afrique bura n'an taara Afrique fana Afrique de fiers guerriers dans la savane ancestrale Afrique qui chante le graveur au bord de ses fleuves déserts je ne t'ai jamais connu bura ne coupe du monde fana ta k'a lajɛ bura classement na minnu ye a farafinna minnu ka victoire ka ca ka tɛmɛ bɛɛ ta ka bura o ye Maroc ye victoire 8 Ghana ale ta ye 6 Nigeria ale ta ye 6 Sénégal ta ye 6 Cameroun ta ye 5 Côte d'Ivoire ta ye 2 Algérie ta ye 4 Afrique Sud ta ye 3 bura Tunisie ta ye 3 ka kun cɛ ni Égypte ale ta ye 1
ko taxi ye a jana tigɛ ko Sénégal ta ye Coupe d'Afrique an tila ka lajɛ an tila ka kunnafoni vérifier bura an bɛ se k'a fɔ ambassade de France mun bɛ Espagne kaw fɛ bura a ye premier ministre espagnol a y'a jaabi bura ka da ka propos dɔ ta k'a lase France ma ko ni France ka écougère 26 bɛɛ lajɛ bura ko n'i y'a jateminɛ ko gère 3 dɔrɔn de ye français ye ko n'i y'a tɔ lajɛ k'a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ étranger ye wa an bɛ se k'a fɔ bura o ka ambassade mun bɛ Espagne yɛrɛ de ale ye jaabili kɛ ale ye jaabili kɛ ale ko hali n'a sɔrɔ ka gère 26 bɛɛ lajɛlen ko n'u kɛra yɔrɔ o yɔrɔ ko an bɛ se k'a fɔ ko la jɔn 26 bura ko 23 yɛrɛ k'olu bɛɛ lajɛlen bangena France ko hali 3 k'u bɛɛ ye français de minnu bangera minnu ma bangera bura ni France nationalité b'u bolo bura an ka mɔgɔw yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko France ka équipe ni hali Mali la ni nationalité bɛ mɔgɔ bolo ni étranger i bɛ se ka jouer Mali fɛ o caman tɛ ka kɛ yan o n'a sera kɔni ka tɔ kojugu ye i Bissouma Ivoirien tɛ o dɔgɔnin don a ma jouer Mali fɛ a cɛla Mali fɛ ne yɛrɛ dɔn jeunesse a ba tɛ Ivoirien ye mɔgɔ k'u ye France la gosi n'a fɛn in de Lasine Kuma ma taa Tchad la ne yɛrɛ balimakɛ tiɲɛna n'a ko don dɛ alu nana Kumani Tchadi d'accord bi an b'a bila yan ani an bɛ Nadia président n'o ye Mamadu Konte Nadia